ko furusa se ka bali cogo di furusa quoi ni y'o balilan dɔ de an y'o dalilu dɔ d'aw ma an bɛna segin a kan mɔgɔw ka ta ka baara kɛ dalilu na mɔgɔ caman y'a baara an y'a fɔ aw ye n ko nin tɛ k'a fɔ an bɛna dalilu d'aw ma don min na n ko a ma n ko a kun tɛ k'a fɔ mɔgɔ b'i kanu o tɛ mais furuden fila ni ɲɔgɔn cɛ furu kana sa a faamuyara an y'a kilisi di nin kilisi in di kuma mɛn an fɛ dɛ an y'a sigiyɔrɔma fila di parce que duguden fiyɛntɔ fana y'a dɔ ye nka an bɛna min de o ye musokɔrɔba ni jobagatɔ dɛ musokɔrɔba ni jobagatɔ est ce que aw hakili bɛ nin kilisi masa hakili b'a la a ye fɛn dɔ durusi dɛ a y'o durusi an ka ni mɔgɔ mɔgɔ y'a ɲininka a bɛ se k'u nafa wala a bɛ se k'u nafa mɔgɔw ka fɛn in kɔlɔsi ne y'o fɔ u ka sɛbɛn ka bila i kan ka bila o de y'a ɲininkali caya o a b'a tigɛ ka bila mɔgɔw k'a ta quoi an karamɔgɔ ni bɛn baliya bɛ adamaden fila ni ɲɔgɔn cɛ furuko la cɛ ni muso ti bɛn n'a nan'i fɛ ko n dɛmɛ i kan ka furu sa a fɔ ko n y'a mɛn ne y'o kɛ dɔ la yan ko fo ka fɛɛrɛ kɛ cɛ in ka se ka ale ka kogoya cɛ in ye cɛ in ka bila n ko baasi t'a la a pɔsɔn bɛ n bolo ko n'a kɛra ka furu bɛ sa n k'a bɛ sa n'a bɛ sa pewu a bɛ ɲɔgɔn bila n'i sɔnna k'an ka sariti labato an bɛnna wari min kan a y'o sara a nana n k'a kana ni tulu ye n bɛ tulu baara k'a d'a ma ale yɛrɛ yeɲɛna bɛ goya cɛ in ye cɛ in b'a haramɛ donc ne y'a tulu labɛn an nana ni tulu ye ne ye tulu dayɛlɛ k'a baara n ye kilisi min fɔlɔ o filɛ nin ye tu bisimila tu bisimila tu bisimila wulumusokɔrɔnin jɔbagatɔ donsokɛ ye o ye donsokɛ ma se ka sigi donsokɛ ma se ka jɔ fɔ donsokɛ donna ni wulumusokɔrɔnin ye k'a da n'o ye k'a kafo o fɛ masa min y'o kɛ ni karisa ye karisa ye karisa kana se ka sigi a kana se ka jɔ fo ka don ni karisa ye k'a da n'a ye ka k'aw fɛ ne kɔ ala ne kɔ a kira i bɛ nin siɲɛ 7 kɛ tulu la ka d'a ma walima a siɲɛ 70 ni cɛ don siɲɛ 3 ni muso don siɲɛ 7 i bɛ cɛsiri ka nin baara ka d'a ma a ka da tulu in mu hali ni a ni cɛ tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ n'u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛ a ka nin kɛ ou bien ni muso ko k'a fɔ a bɛ taa so nin kɛ tulu la i yɛrɛ ka to k'a mu kana deli kana fɛn fɔ a ye a k'i ye dɔrɔn parce que mɔgɔw ka fɛn dɔw kɔrɔbɔ quoi o de ka d'an ye daliluko la parce que i b'a sɔrɔ caman bɛ sigi ka kuma caman fɔ mais n'i ye dalilu yɛrɛ baara e b'a faamu min b'a la an ye dalilu dɔ di yan nɔ furuko la k'a fɔ i n'i y'a k'i ka furu la k'i ni fɛnw tɛ se ka fɛn tiɲɛ a la musokɔrɔba dɔ bɛ faransi a balima dɔ bɛ kita a y'a ci a ma voilà yɔrɔ y'a lamɛn anw tɛ min dɔn a la a y'o fɔ an ɲɛ la muso ko k'ale ka suman san dɔw la waraninw b'a tiɲɛ tigɛ tiɲɛ mais ɲinɛ waranin ma tiɲɛ ko wa ko tigɛ ɲɛna ɲɛcogo dɔ la k'ale yɛrɛ kamana gannen a kɔ la ko muso ka ne ɲininka n'a sɔrɔ ko wɛrɛ t'a kɔ voilà mais ka sɔrɔ an y'a di ni min ye o t'o ye an y'a di k'a fɔ a bɛ foro kɔlɔsi ka bɔ cɛnnikɛlaw tɔɔrɔ ma wala mɔgɔw ka dalilu baara e bɛ se ka dalilu baara Alahu taala bɛ kabako dɔ k'i bolo a la anw yɛrɛ t'o dɔn a la mais nin ye mɔgɔ bɛrɛ min ka furu dilan Ala de b'a dɔn Ala de b'a dɔn a faamuyara donc ni muso b'a fɛ ka furu sa nin kɛ a faamuyara nka ne y'a sɔrɔ k'u bɛ ka se de boli e kan fantanya b'i la ko b'i muso minɛ i la mɔgɔw k'a ta k'a kɛ an bɔra ka kilisi min kɛ sisan n'o ye minimini 9 mɔgɔw ka kilisi in tɔgɔ jɛlen minimini 9 kilisi in tɔgɔ dɔ ye taa page kan i b'a lamɛn an y'a bila sisan i ka baara furu sa kɔnɔna o banna n'i ye nin kɛ ko la o y'o ko balilen o tɛ se ka kɛ o ko tɛ se ka kɛ fiyewu a faamuyara nka i ka bɛn de ɲini furu ɲɔgɔn cɛ o de ye baara de ka bɔ caman bɛ sigi i b'a sɔrɔ fɛn ko fɛn ninnu ye haramu ye ne ko n'an kɛra sababu ye ka cɛ dɔ na ka muso di yan
cɛ ni muso mana bɛn den bɛ sɔrɔ barika tɛ don a la wa den min ka sɔrɔ sababu bɔra aw la a ka barika sɔrɔ sababu bɔra aw la an karamɔgɔ ni ala ma baraji d'a ma a bɛ juru de d'aw ma bɛɛ dɔn k'a fɔ mɔgɔ bɛ juguman kɛ waati i b'i tugu i b'a dɔn k'a fɔ nin ye juguman ni ala sɔrɔ baara de mais dilanni hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o cɛ ka bɛn ni bɛn ye an karamɔgɔ anw ma baasi y'a la ala k'an bɛ sababa